ولسا أصلا نعم أنغا ولد كشيتي تقو سبنا نعم نوي سيدنا علي نعم أني جن كافرو ni ala sonna o ka nyozoro chugoya anu ye kele minge naam o kele ke chugoya o ko laba na chugo mina naam no ye birul zatil alami naam jine kolo kasheti numéro 3 sangare ni ala sonna ni yo bara damne toy Ani laydu min di ama naam ambi o laydu ka kaka ni ala ye wati kalfana naam ni ala sona tariku ngaja ngama lakali amadu siga foi talla sangari lakali bi famu do di ema ka do di nema naam foi ti min da ma fiye foni siga to law sangari no de fiye naam ma ka kusa mai ma ka boni mai ni fasara ibadan jini tsogo furusiri abada te kuila brebre ate kuila jai ni famangao ai amanga abma ibamsu min yukonota kalo konondo ino kaka ai abada mo manga sangara sayyidina ali ala ye bonyani karama kaye kabla kuba benye falala sigata Allah ko gelera ko islamiyala sayyidina ali de sara ko noya sigata Allah wa ala ye laydu takray ago muhammadu sayyidina ali ye dine ngulomay siga foi ta sayyidina ali ye dine jobay sayyidina ali ye dine korotabay Sayyidina Ali dine yanga baye suiti de kabali ala yo leidu ta ale krache samara aparacha mata wala tamanya mse asol legani bi saja Sayyidina Ali se jama nyomunde ai Sayyidina Ali nga jama nyom tise ka fueke asol legani bi masaka binge kuti kabako Sayyidina Ali tuma dola kelemi kama kuru dota kila ni sahaba bebe faranyonga utisakura billahi Allahu akbaru akili kabako ala ko ye fanga ma na yi nyishi femi ma na bi feko ke chukomina ala ba de mo biketi Allahu akbaru kabako mais ana salame ko ne jelari chiedu odo ni mbonya bay mbebe sayyidina ali la ningara mabay mebe sayyidina ali la me dodo la ala kre sayyidina ali wele ani umaru aku mako sahaba do fle ay ta dugo nyina fe na e dugo ki ati bi abimene Allahu akbar shega wizu ibn amri ako shega wizu ibn amri na ko kulu ka wuri ka boya kulu tisigiya ko wallahi ala shega wizu yoro mira ko ala bi kulu ka tabda yoro la Allahu akbar bilbili kira ka kalanda hasiriya islamiya la sa ay abada nango e kira ka lamodede chiedu odo kuni mogo min zella ko be tijina bada shega wizu ibn amri bilbili muna kira mahasidiya kala muna sayyidina ali mahasidiya ke muna umar mahasidiya ke sabu islamiya ni hasidiya mashi bonglino ay abada beni ka bunyado odo doy che uchala nga kuma do na mura mo chala nazara jino ka bonala ebisi ko ka che ala ku jino ko mara damene do nyakuwe ma do ni ma ko damene na obi dese kabako beni ka fanga tawro do odo anga kasheti numero 7 ni yo damene toy tumamina sayyidina ali
comme nya fi chumina ala e bunya bay mbekai ka bla khobe nyama yala ani mo bi jega fo fenge ala bi sogo to no drapo dam ci sigat Allah atoy ko badra ali badra ali yo korodo badru ali yawm al badru o ali Allahu akbar ko temi badru kele drapota ka jonjota kan bodo kafiru la o ali badri kele ko fe ade badra to ko ko fara to ko Allahu akbar na yo ko ga bi do fara to ko badra ali badru ali naam bele niya me ko sajaja korodo ko mabumne uku bi ala krafa kira de wulla ka bo dayro la sayyidina ali yidai kabri fi bilala comme kira ni kafiru na rabin bogo la ul mukafa Allahu akbar do ay to soro ko badra sajaja o dara ka ku sajaja ko mabumne tuma be cheminje ma ni ko ala kira defan kamo naam kirma Allah wajha bele o sayyidina ali naam ni ala sona oni jino ka kasheti jina kafiru nyodoro minga kolokono ni ala sona ni ya kasheti sabana damne toy ci odo comme nya fi chumina kasheti temenena naam tumamina ni abdul ansri juniyu ani umar umriyata naam awa ani chain we ukajasusuwe naam sutidei no ye fazari kai naam kutuba o ye kumanga lakale ala kai ni ko la hala bi chugumina ko bi chugumina jugu yalla kala jugu ben ko ngono fen jugu ba kono o yo lakale kai o ya lakale kai kala tri chaman na ya o be fara ku be tacheni ngono ya bele Allahu akbar ko na senni wala sa kutubata ye kuma ɲini a ko sahabacɛ fila ye min fɔ abdul asil ani umaru umreya olu ye min fɔ kungo ko la ko hakika do tiɲɛ do ko olu yɛrɛ delila ka bɔ yan mɛ u seginna so minɛkɔtɔ ma ji sɔrɔ fiyewu kan min ko yan ko kɛlɛw bi yan kɛlɛgɛlɛ bi yan tasuma-kɛlɛw bi yan a ye fɛn caman fɔ kungo ko la sahabaw bɛ ka jɔn filɛ yɔrɔ gɛlɛyara dɛ bɛɛ jigi da mɛ Muhamadu de kan n'i ye Muhamadu ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn filɛ la ko i bɛna laban cogo di sa n'i ye sabanan daminɛtɔ ye inshallah siga t'Allah n'ankɔrɔkɛ naam Troisième partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. a ko nin ye Seydina Ali ni jinɛ kafiru ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya ye kɔlɔn kɔnɔ a kasɛti numéro 3 n'i y'o lakaletɔ ye n'o ye a tago sabanan ye komi n y'a f'i ye n ko kasɛti in ka jan i b'a tigɛ k'a bila ayiwa ni waati y'an bila yɔrɔ min koyi an k'a sɛmɛ yen ayiwa wa ni ala ye waati wɛrɛ jira an na an y'a bila yɔrɔ min an b'a ta yen o ka kan ni ala sɔnna fɔ bɛɛ da bɛna dɔn sangare i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la kana to walada in ka f'i kɔ ayiwa a bɛ faamu d'i ma ka kodɔn caman d'i ma wajuli kɛ o kɛ a bɛ ɲɛ dusukun ma bilahi siga sangare bele o la ala ko fazakir nafati zikra sayakɔrɔ ma yakisha a baraji kelen muhamadi wajuli kɛ ayiwa wajuli ye safunɛ a bɛ mumini dusukun ko wajuli bɛ mumini nafa wallahi wajuli bɛ kafiri bɔ kafiriya la ka don silamɛya la nka wajuli tɛ foyi ɲɛ nafiki ye siga t'o la sangare ko cɛ aw ɲini bɛ mɛn ala k'an kunna ja amin naam. Nous cherchons la protection auprès du Seigneur de l'univers. Ami taga ɲini sabara wolonwula daba fɛ a tɔgɔ ye Allahu jala jalaluhu naam. Contre les satans de celui qui dérobe l'homme à la poitrine. a kan kisi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma min bɛ jɔn waasi a dusukun na. amin a janto la a bɛ ko o ko daminɛ a ye ala taga ɲini ka bɔ sɛtanɛ dagane tɔɔrɔ ma a wele ko layin rajim. odo ala de y'a farala kɛnɛ k'a daga k'a gɛn ka bɔ alijɛnɛ na k'a gɛn ka bɔ kabakolo la k'a bila dugu ma. o la ne b'o fɔ kuma caman denmisɛnw a y'a jɔ n'a bangebaaw la dɛ ayiwa
daga de ka je fu zero daga de ka lahara fu wallahi daga de ka sali timine ai aga shoot mine abada min na dai akeni sara mi do jarama kono cidu leidu mi daga de ala chawuni sorry ala gange je shetana toroma amin mimi jon washi adusukuna ci odo na contre les mauvais djinns. ala gange je jine kafiru toroma amin sayyidina ali ni min na nyon gro sisa olu bona olu zuriya kafir lakaw ya rabbi ala gange je toroma amin na Et contre tous les maux de la création. wala gange je kabala ka dave betoroma amin ala ifon fenda adugule na bangele ala gange je kabala betoroma amin na Nous commençons par le nom d'Allah. أن عزيزنا الله تعالى تقبرك ماي سبب بسكي على مما kaka نعم Le Tout-Puissant et le Sage. على من يدني مساي فقط بتكي cidu مسا قربا sigata Allah ليل Le Dieu absolu et éternel. على من يكلني بتو كليالا بدا ci أنا فوي تكلي sigata Allah واجي تفوي نارته wallahi أي كما قلوا فلا غلاونا ci أما دميني دبابة ai أما سر دبابة abada أما جيكي دبابة ai قد ما فراولو فلا فيفة أمي سر دبابة ومن من أجابوا لك فعلوا لما يريد wallahi sigata Bele Allah bele. على كوننا جا amin نعم Le clément et le miséricordieux. الله تعالى من هنا اللوبولي مساي naam أني هنا كريم علي على ci odo على كابن نباني amin نعم Ensuite que la paix et le salut soient sur notre sauveur. نمر يا من سلم محمدك wasalim خاتم الأنبياء wasalim أمي صلاك wasalim notre sauveur prophète Mohammed wasalim le fils d'Abdullah et d'Aminata wasalim venant de Makkah et de Médine wasalim le prophète qui n'a jamais fait de péché wasalim Ami Solli Kraka Mamadou Ami Solli Muhammaduka Salim. Ami Solli Asodu Salmonka wasalim Ami Solli Sayyidina Aliunga wasalim Ami Solli Akasa Awanimonga wasalim Mogo Munun Tukura Kriala ni Barajma Kali Ami Solluka wasalim Koko Namura Isa naam Nala Saranya Blaro Mematai kaka Ibi Hakli Tuala aywa Ni wati Anzor Yoro Mingwari aywa Amba Sema Yorola Ni Ale wati Wara Jiramba Tai ci Ango Mutumamina Ni Sahaba Cha Sabai naam Uyilakale Ke Krei Femi Me Kolongo Ina naam Ani Kungo Ko Ina Ogo certaines choses très difficiles Ako Kodo naam Ngagale cidu À notre premier tour, on a on s'est retourné avec une grande soif. On s'est retourné avec la peur, étant douté. Étant peur sur notre âme. Il y a des plaques sur ces puits. À quoi plaque ou ben une colonne de là. Il y a des colonnes. Tamashi ou bé. On l'a oué là comme Buruzat l'alami. Colonne tamashema. Quand il y a écrit sur la dossier, c'est même au plaque ou quoi. Aucun être vivant ne peut venir ici sauf nous-mêmes. Fona ka ou dire kafirou. Ne te coupe de qui va pour. Allahu akbar On est point blanc, on est là. ci On peut faire taille. kaka Allah kabara no wayi. Naam. amin Le propriétaire du livre a dit, Kitabu wala kibaya fo. Naam. lorsque les disciples du prophète Mohammed ont entendu les dire sur ce puits, Tumamina ne kiraga sahabo ye korofo imeno ye kolongo kisai. Naam. les disciples ont dit, Sahabo sorla ka fo wala. ô prophète de Dieu, Ya ala ka kira Muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam. Salim. Naam. nous n'avons aucune solution. Ah, chokoya fo itamulo bli de. Fere fo itamulo bli. Ni andongo balesa. Naam.
Nous devons nous débarrasser de cette solitude. Anga mingesa kashinga yamla peu. Anga singa boya peu. Anga nanjo yabloko. Naam. Ô prophète de Dieu. Ya la kakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Naam. L'affaire des diables n'est pas facile. Dina ko to ko do yede. Ayo. Ne sabo ko to ka kira la disa. Ko me kira bul la di. Ubna kira la disa. Aywa. Anga boya da anga singa yamla peu. Dina ko to ko do yede. Sigatola. Anga yamla. Aywa. Ni sabo mangai. Sabu ya do nu mo ko ngani vo Muhammadu e chemi ya bi so na fo ko ka kolongo nyi chido sabu kire na ku e bega here soroy ka fe do yogu mati bushola fo kire ka bushala ngare mo pour que kire jigi ka mise yasa ko changa yamla koy mashi kana fe kibi bulu danna nam personne ne peut les convaincre mashi kon dize ka kibi ni ngo wali gaw jine ko ko no ya ay nam. À notre avis, il n'y a qu'une seule réponse simple. On a hakila fitni konna. Jabi flatten na koy. Jabi kilimpi. Non. Aywa. C'est se débarrasser d'ici simplement. Kashinga yamla peu. On veut. On m'a fait vrai fouille son ngo ko le damala. Anga singa yereni. Non. Si Dieu veut qu'on survive, il le fera. Ni ala e min takansa. Wa ala lo takan. Chido. Non. Si Dieu nous protège, c'est au contraire, on est prêt à tout. On est venu se faire maudire. Le prophète Mohammed dit rien n'est rien. Rien ne peut rien. Rien ne sert à rien. Sauf le Dieu Tout-Puissant. Illa billahi al-ali al-azim. Ami jaga fanyo be. Kira ko la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ibn Morodo, rien n'est rien, rien ne peut rien, rien ne sert à rien, rien n'est rien sauf le Dieu le Tout-Puissant absolu. Kira ko ako seti jonye fogati jonna tabalati jonye fona karalare wallahi siga foi tola sabu mo me vo o yijino ke sebaya tigisa o kira ko sa seti alade wallahi o tifangele nyo ay non. Le prophète dit ala kira ko wala sa yoro ina ibn mashiba kuma da wala me kala no manga yamla o mashiba ikrama chido o krama mashiba fa fo kala no yesuda ala ka ngona jana oh les musulmans ago yaslamo si vous m'écoutez nabi de Muhammadu lame nabi name aywa abado ba lame nga moko be mina fo ka tani yoro sigata ago nabi de lame nam. Si vous me faites confiance, non. J'aimerais qu'on aille voir le puits. Wallahi, ne bi fait un attaque colon laje. Aywa. Haya. Woni wa galare tadre. Na damene la. Kolongo ne bi fait un attaque laje. Aywa. Kanyi. Nyo nyi muna kala fa benye kado. Kaba ko wuri. Mo ngolo yi. Kafero ke ko matisi ko mato jimi to jine kafiri da wadama be ita fo ko ina ne bi fe ngata la je na damena Allahu akbar o yoro ina atende mani kata de ayo amano ko de non. Je pense et je souhaite qu'on sera les premiers à ouvrir ce puits. Wallahi ndale do ala mba jigiya nin koloyi akada le ne bulu ne bi fɛ ni ka mɔgɔw ka k'a dayɛlɛ ba ye diɲɛ bɛɛ. Non. Dieu peut faire ça pour nous. Wallahi wa setigi ala bɛ se k'o kɛ an ye. Tiɲɛ don.
Avant de partir en masse. Qui d'entre vous est prêt à mourir? Qu'il aille voir ce puits. S'il meurt là-bas, je lui promettrai le paradis. S'il se retourne, il aura mon loin dans ce monde et la paix à l'au-delà. Directement, Abdul Aziz, le fils de Rabiata, s'est levé et dit: Abdul Aziz Rabiata, allez où là? Aïe. On s'en pas de. Agime Kaouli, Katega Korta. ويصر أنصار المهاجرين بفرابن يونغا ماشي مقفول. عليك اللي جمع بلا أجنك ولي كاو أبرولي. الله أكبر. كميني. أكو. نعم. Moi je suis prêt à vous remplacer. والله نلا بندو كي محمد نكمبو. مبرم سياكسسا. نعم. Les ennemis ne riront jamais de toi. Djougoutina yele ela fifiu. Netifa bada djougou ka yele ela. Kafo e Muhammad djougou ka yele ela. Abada. Ayo. Parce que muna. Comme Muhammad de olu keslamay. Tiedu. Bon Muhammad mogo jole olu la comme mogo be dogati jo koloti ni ka kafle. Aw nga sira ka nyere ira. O tika bada. Ayo. Kafo ke mo mogo solo mogo be mogo la. Ne fleni. Aïe. Abdul Aziz Arabia. Non. Avant aujourd'hui, j'ai été ici. Il y a des budgets de la Ghanaya. Oh, ma voilà sur les. Moi, il y a des budgets de la Gaboya. Oui, allez, mangaï. Il y a des budgets de Boréa. Aïe. Au deux ans, sur un test la mer est fiou. Allez, Boréa. Aïe. Non. Et Dieu m'a sauvé. Au deux, allez, Netaga. Ne ma toi fiu. Ne ma saudo fiu. Aïe. Allah est Netaga Kawalashi. Tiedu. Non. J'étais avec 20 esclaves. Ninga Jomoua Uno, Jomoua. Ninga Jomeba Kwale Mamouga. Angono Nové. Aïe. Non. Ils ont été tous maudits et malléables. Wallahi, a job betachana kabe halakijine kafrufe. Amamouga be. Ouya befa. Non. C'est vous, Mohamed, qui nous a mis sur le droit chemin. Et Mohamed Diambla à la Kadine Straka. N'y a pas de slamere. Mais Diambla à la Castraka. Non. On ne doit pas avoir peur de mourir à cause de Dieu. Wallahi, among Asra Sanye et Mohamed Mohamed Mina on fait.
Namisa. Amisa. Nete mawul magobe mina mokede. Kaka. Sangare. Nam. Mohamed dit. Akoko ale volontaire bokira ko la sa. Comme ayre ira. Nam. Chala ko ale bita. Okira sola ka fo nam. Abdul Aziz va regarder d'abord le puits. Ako Abdul Aziz ta koro la je tinjo fa tindika. Efini pe mo. Le bala. Tinjo fa koro tindika. Ika la je folo. Fem mala ke kan ni fa yi. Ble ble. Koro tindi bi fo. Temmi jogo te be. Ayo. Ala ka mun ja. Amin. Non. Que Dieu te bénisse. Ako ala ki deme. Nga dugo bi. Ayo. Yoro ila kitabu tiku. Ako ala kira ya doko Abdul Aziz Nosegi. Ko ma kan fa ala Allah. Ayo. Mais ako ala ki deme. Ya Rabbi ala kan deme. Amin ya Rabbi. Ijando la nabi mo qabla sira. Afwa ko ni kan fa ala. Ayo. Ala minga kan fatiche. Aba fo ala kan do kan fa kono. Ni yere kan fa ala lo. Ala minga kan fatiche. Ala ti fa bada fa ka joni nyela. Sangare. Hali na fara ko mobili dane mo ka besala. Min kan fa masa. Sangare. Atu to kali. Sangare. Fa ka joni. Kitabu do be ko fawzu wala jati. Ni ulaje. Kedo tato maga hijila. Amuso garsakatigi lasirli. Aboto muso ko ma ko ebita hijila maga. Ko ganne to ta. Illa halayna. Kenna bolo da muso kono barala. Ako ala. Nyede ngal fa ala la. Ala minga kalfatiche. Atara. Aywa. Yanu ka segi ka bo maganda yoro la hiji ke yoro la. Muso fatura. Muso majigi de. A fatura. A jigi bani. Islamiya fana ye muso janaja kɛ. Comme islamiya mɔgɔ b'a la cogo min na. K'a su dun. Ayiwa. A dun nugu la. Cɛ bɔlen kɔ hiji yɔrɔ la. A nana silamɛw fo k'u barikada. Alimamiw ni karamɔgɔw. K'u waleɲuman dɔn. Baara kɛcogo ɲuman la a kɔfɛ. Cɛ in dora su fɛ. A dalen bɛ to ka denyɛrɛnin kasikan mɛn kaburudu la. Su o su. Ayiwa. O kɛra min kɛ a y'a ɲɛfɔ dugu dɔnnibaw ye dɔnnibaw ko ka taa kaburu dayɛlɛ k'a lajɛ komi larabuw ka kaburu n'an ka kaburu tɛ kelen ye anw ka kaburu mɔgɔ kelen tigɛ kelen larabuw fɛ yen kaburu tigɛ bɛ i n'a fɔ ndamadigɛ ka digɛ sen ka don kɔnɔ ka sɔrɔ ka digɛba sen a kɔnɔ yen o b'a dayɛlɛ ka mɔgɔ ta ka jigin n'a ye digɛ kɔnɔ ka taama n'a ye digɛ kɔnɔ ka taa da dɔ kɛrɛfɛ ka gabugu don a kɔ kɔrɔ ka bɔ ka na. Ni dɔwɛrɛ fatura bɛ tila ka dalen kun kasa dɔw bɛ bɔ kaburu kɔnɔ ka tila ka doni kura wɛrɛ kun o cogo la o ka kaburu bɛ i n'a fɔ dugujukɔrɔso. Allahu akibaru. Sangare. O nana kaburu dalen u nana denyɛrɛnin sɔrɔ ŋunuma la kaburu kɔnɔ ye muso jiginna a salen kɔ den bɛ ka ŋunuma kaburu kɔnɔ o den bɔra kaburu la ka na ka tila ka kɛ mɔgɔ ye. Dɔnnibaw ko n'i kun ye muso ni den kalifa ala la k'i kun y'u bɛɛ sɔrɔ bilahi. Allahu akibar. Komi i taatɔ de ko n ye den kalifa ala la bon e ma se k'a dɔn ko ala bɛ se ka den kalifa minɛ ka ba kalifa bila. A b'a janto la ala bɛ sɔn ko bɛɛ ma dɛ. Ayiwa. N'a bɛ dugawu kɛ a y'a kɛ k'a wɔlɔwɔlɔ. Ayiwa. N'o tɛ n'a y'a ɲami a b'a ɲaminen minɛ dɛ. N'o tɛ ala y'a dɔn cɛ ka laɲini tɛ muso ka saya ye o. Mais komi cɛ m'o fɔ a da la. Cɛ yɛrɛ ma muso fara su kan fiyewu a ye den de hami wa ala ko ne ala bɛ se ka den kɔlɔsi ka ba ŋaɲa tiɲɛ don ala bɛ ala k'an kɔlɔsi ala k'an kɔlɔsi ɔ kira ko sisan ko t'i jɔ fɔ kɔlɔ t'i di kan naam. Abdul Aziz s'est préparé et prit son sabre. O yɔrɔ bɛɛ Abdul Aziz y'i labɛn k'a ka npanmuru ta i ye pe a y'a ka npanmuru ta. Il est monté sur son cheval. Le prophète dit encore
Non. Abdul Aziz, tu es volontaire. Ako Abdul Aziz ira. Volontairement machimi ira. Ne Mohamedou ka wele dale. Non. Mais je vais te donner 10 personnes sans leur volonté. Ah, on va gagner vrai. Ayo. Bare jamina zere. Ako ira. Ngana chetan vareka. Hallo mu ira. Ino bitayo be. Ayo. Samare. Ah, gagner. Ni ngira fana fuku budu nyongo be. Kira kanu yokani. Ako ne chetan vareka. Ino bitayo be hallo mu ira. Ayo. Ni bare damle. Sigatalla. Naam. Ah, là-bas c'est chaud. Wallahi yora ingala kusle. O kajugu jine kale o. Are. Sabu woroni yara be jine kale damle lere. Ayo. Naam. Le prophète a commencé l'appel. Ora be ko kira Muhammadu e wele ta damne. No to ko wele. Ni bare manogo de. Ala kando ko yala. Amin. Samanda foko abi wuri. Naam. Abu Dajanata Ansariou. Ako Abu Dajanata Ansariou bewa. Ayo. Okumya. Kebe talla. Samare. Aparachi ana ujelobia. Yora gagala de. Abu Dajanata Ansariou. Ilabe. Evita. Naam. Ubadata Kazarajiou. Ako Ubadata Kazarajiou beya. Okunnebiya. Kebe ilabe. Naam. Amaru Ubni Umreta Domriou. Ako Umaru Umreta Domriou. Telma ingele. Kwebi hawa ukombia. Wasro ni ayemi wele anna do be ko ni be ba fu bia. Ukombia. Keke labe. Yeve. Naam. Abdullah ibn Anzil Jawniou. Ako Abdul Anzil Jawniou bewa. O telma tokale. Naga tijanata ni ni. Samare. Kwebi hawa ukombia. Illa bebe chawla. Ayo. Naam. Salimata ibn Inkiou. Ako Salimata ibn Inkiou beya. Ukombia. Keke labe bitalla. Ayo. Naam. Utbata ibn Ma'akal. Ako Utbata ibn Ma'akal bewa. Ukombia. Ayo. Keke labe bitalla. Naam. Abdullah ibn Ajilani. Ako Abdullah ibn Ajilani bewa. Ukombia. Kumino faranyonga bitalla. Ayo. Naam. Kasi ibn Shadi. Ako Kaisu ibn Sadi beya. Ukombia. Keke labe. Mino ndaye bitalla. Ayo. Naam. Et Abdullah ibn Ansariou. Ako Abdullah ibn Ansariou beya. El Ansariou. Ukombia. Keke labe mino ndaye bitalla. Ayo. Samare. Naam. Et 10 chameaux pour apporter leur nourriture. Min nyame tandama obaka mino nda hablu. Parachi. Abi yele Abdul Asi Arabiyata nofe. Hatituya. Ayo. Ugwena. Yora yagaladre. Sigatalla. Naam. Le propriétaire du livre a dit, Kitabu wala kibaya fo yorola. Naam. lorsque Abdul Aziz et les 10 personnes se sont dirigées vers le puits, Mamina Abdul Asi ni cheta nyu nyeshi koloma. il était devant eux. Abi cheta nyefe. Naam. Il parlait sur lui-même. Wallahi abi puma yira ka abadi sikushi. Ayo. Ne de Abdul Asi Arabiyaye. Ngonne de nyere yira kan daga wuli. Chiedu. Ne ay tugungo. Ay nangata. Foi tan an wannan. Ayo. Abi yere makli. Wa abi mi voila. Voila de. Tabaya taga wuli momina. Taga wara safa ya. Ay. Nam. Ils sont allés près du puits. On nana foga surunya kolola. Masede. Ou ko zuriyana. Ayo. Nam. Ils ont vu là-bas des sables bombés auprès de ce puits. O ye cheje de bomele ka cheje tole nyonga. Cheje mugu tole nyonga cheje kuru. Nam. En les voyant comme les collines de Jabalou. Akoni e ba fa Jabalu nuru kulu. Are. Parachi yangata. Ka cheje tununga. Ni e ba fa Jabalu nuru kulu jiya kulu belebele baw. Kabako. E ba fo. Nam. Ils ont vu le flaque auprès du puits. Plagi comme vara yo tiki na ye kolo kreve.
أيوة تفولي يليزا وشمشون يراي وخني نيوم نيا كلا قرانا نشوف يا كو وشمشو دوغ جراي كلي نيلا وشمشو كليدو دوغ جراي ني دراكا وخني كلا دفالي تادر شير بلاي ولا كمر يا كلا كليف يا كو كالو شو كورا يا كالوي وخني كلا دفالي يا كلا سبنا يرنياي أبما ni sahaba cɛ saba in n'o ye Abdul Asi ayiwa Abdulahi Juguniyu ani Umaru Muriyata ayiwa ani Utuba olu de ye kumakan in lakale ko pilaki bɛ yen u nana sa u nana pilaki sɔrɔ yen kun o dogolen dalen kari kan sa dɛ naam En ce moment, ils ont eu peur. wallahi o yɔrɔ la k'u siranna jagoya ye dɛ jinɛ ko naam. Les magies des mauvais diables étaient très élevées sur les 10 personnes. Ako jinɛw ka jinɛ mayɛlɛmako jinɛw ka kabako o giriyara cɛ ta in ma jinɛw ye kabako minnu kɛ ani ka jinɛ mayɛlɛmako minnu kɛ o ko de giriyara cɛ ta in kunkolo ma naam. Mais le volontaire n'a jamais eu peur. Wallahi Abdul Aziz m'a dɔn ko bɛ sira yɛrɛ fiyewu jinɛw bi ko bɛɛ kɛ a ko ne mago t'o la sabu n ko ale de y'a yɛrɛ yira ale mago tɛ se ka jɔ o la o tɔ ninnu kira ye tɔ ninnu yira bon a tɔ komi tɔ ninnu tɛ cɛ ye dɛ ayi cɛw don kira ye cɛ ta min kofɔ nin ye mɔgɔ o mɔgɔ ye kitabu kalan kunun k'a dɔn ni cɛ ta kelen kelen bɛɛ ye komaw kɛ a kelen kelen bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ ci bilahi a cɛ ta kelen kelen bɛɛ nka jinɛ ko sa o kɔrɛ fo ka ka jɛnɛ de bɛɛ n'i seko bɛɛ n'i dɔnko n'an sera ne dɔnko yɔrɔ la a tɔ ka bila ɲɛ n'an sera i ta yɔrɔ la n bila i kɔ mɛ n'an sera ne ta la e ko nɔn e ti bila ne kɔ a kɔrɔ ko an ta ɲagasa fɛ dɛ yɔrɔ in na sa Abdul Aziz b'u ɲɛfɛ naam. Il ne violera pas à son engagement. A y'i kale ko wallahi layidu min bɛ kira cɛ n t'a wuli fiyewu fo n ka taa ɲɔ kɔlɔ tinji kan walima o kan fa a ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la bilen koyi ni ala tɛ dɛ naam. Après, les 10 personnes ont eu la foi et le courage. o yɔrɔ bɛɛ kun cɛ ta tilala ka limaniya sɔrɔ ka farifoni sɔrɔ parce que jinɛw ka kabako bonyanen u siranna u ye sira min kɛ Abdul Aziz arabiyata ko a ko ne kɔni mago t'u la ko kira layidu min bɛ kira cɛ fo k'o dafa fo n ka na n se fila jɔ kɔlɔn tinji kan walima o kan fa ale y'o kumakan min fɔ o ye ni don u la kun u ye dusu wɛrɛ sɔrɔ kun naam. Ils se donnent des conseils entre eux-mêmes. Fo bɛ ɲɔgɔn ladi kɛ an kana boli dɛ n'a bɛ tɛmɛ i bɛ k'o koyi nda naam. Ils ont vendu leur corps à Allah. o y'u niw feere Alahu Taala ma a ma miiri jigi Ala ka kuranɛ haya dɔ la suratu Tawba verset 111 Dieu dit certes Allah a acheté des croyants leur personne et leur bien en échange du paradis. ni Alahu Taala ye sanni kɛ aw fɛ aw muminun fɛ an ni la a n'a ka nafolo n b'a falen a ye alijɛnɛ na o tuma cɛ ta y'u ni di Ala ma tuguni naam. Ils ont entendu des cris partout sur le sol comme si la terre s'éclate. Wallahi u ye kulekan mɛn fa bɛɛ ka bɔ dugu jukɔrɔ i b'a fɔ dugukolo ka pɛrɛn sisan kulekan bɛ ka bɔ fa bɛɛ i b'a fɔ dugukolo ka ci kulekan ni pɛrɛnw naam. Les collines se balançaient par les cris des mauvais ni djinns. jinɛw kulela f'i bɛ kulu gabakuru wɔlɔtɔ ye ka bɔ kulu sanfɛ gabakuru bɛ ka jigin ka na bi dugu ma u bɛ tila ka pɛrɛn kulu bɛ wɔlɔ ka bɔ ɲɔgɔn na. Abdul Aziz bɛ ɲɛfɛ cɛ ta b'a kɔfɛ cɛ min bɛ jɔ k'u lajɛ siɲɛ la naam. Directement, ils se sont traumatisés. o yɔrɔ bɛɛ cɛ ta in kunkolo bɛ ɲamina k'a bɛɛ lagalaga o yɔrɔ bɛɛ k'a bɛɛ kɛ i n'a fɔ foto naam. Et aussi, ils se sont paniqués. wallahi o yɔrɔ la u ja wulila k'u habalaja wuli ka dɔnni tunu la pewu cɛ ta in bɛɛ naam. Ils sont tous devenus muets par le cri des diables.
wallahi abela jele kara klogri jino ka prene fe jino prena ka be klogri a cheta be subhanallah u klote mbay la bele fuko kabako nam Leur bouche a été fermée. wallahi ka bedda gara ko mbubu nebe dakono mimma fa atsakufu subhanallah a cheta be kabako nam Ils ne faisaient que se regarder. u tiga fo kebele fo ka nyu vle fleti nyeklu bu ya me fara kono u ka nyu vle fleti Allahu akbar ko ma sato sare nga abdul asi be nyefe ali ma do ko fe wala fi aywa naam Ils voient des différentes flammes qui s'éclataient partout dans le puits. u nyebe tasuma kise u botola kolo kono miru nde shiye abebe ga yele safe abebe ga sere ga nyishi luma ashini shita kulari naam Le feu s'éclatait comme une essence versée par la mer. wallahi tasuma be dugukolo imene kana ka dugukolo jeni kana iba fo ikele ka isaze bo dugukolo ka tasuma blala naam Eux se dirigeaient vers les envoyés du prophète. wa Mohammed. abega dugukolo jeni ka nyishi sahaba chetaima ani abdul asima aywa abdul asibu benyefe tasuma mene be kana jino be ka pre kulu be ka yereke dugukolo be ka kuma ka wolu abega kon kuma sabregaru comme sampre jino be pre ka kulu gere wa be ka tasuma seri fo ka dibido nyaw koro bela abdul asibu nyefa bitalla bele jota kelendra ay abada naam Les diables criaient partout comme les tonnerres dans les cieux. ako jino be pre difference fo ita prenga ni sampre Allahu akbar kuma dɔ la pɛrɛnga bɛ kɛ dugu jukɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn a bɔra sanfɛ a bɔra dugu jukɔrɔ t'o dɔn fiyewu ani kulokan fɛ kabako par des différents cris aussi kulokan ninnu zini si tɛ kelen ye dɔ b'a fɔ yen bɛ ta dɔ b'a fɔ yan bɛ ta a sini si tɛ kelen a kelen o kelen kelen la a bɛ k'i na ko i sara kabako naam Jusqu'à ce que les ténèbres passaient devant eux. n'u pɛrɛnna fo dibijugu bɛ don u bɛɛ ɲɛkɔrɔ u si tɛ si ye subhanallah u bɛ tasuma seri i n'a fɔ sanmɛgɛru ka dibi don a bɛɛ ɲɛkɔrɔ a si tɛ si ye kabako naam Directement, les musulmans ont commencé à lire les sourates dans le Saint-Coran. o yɔrɔ bɛɛ silamɛw y'u ɲɛsin ala ma ka ala wele u tora ka ala ka kuranɛ hayaw kalan ka suranbaw kalan ayatal kuresiyu u y'olu kalan ci lakadi jaakumu u y'olu kalan kul huwa allahu u y'olu kalan kul a'udhu birabi nasi birabi falaki u y'olu kalan u bɛ ka nin bɛɛ kalan ko walasa tasuma ka se ka duga walasa jinɛma yɛlɛma fɛn ninnu ka se ka dɛsɛ naam Ils ont prié Dieu par ses noms les plus solennels. u ye ala wele ala tɔgɔ gɛlɛnw na ala tɔgɔ kolo gɛlɛnw u ye minnu dɔn minnu tɛ kulonkɛ tɔgɔ ye fiyewu aywa u y'olu ta k'a wele naam En disant qu'il n'y a point de divinité qu'Allah et gloire à Dieu. o bɛɛ lajɛlen y'a fɔ an ka jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bɛɛ ye nin fɔ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ wa se bɛɛ bɛ segin ala de ma ciedu jinɛw bɛ ka kabakow kɛ u bɛ ka nin fɔ naam Jusqu'à présent, les cris de Satan diable et ses flammes s'augmentaient à chaque minute. wallahi u bɛ ka n ka kalan kɛ u bɛ ka dɔ fara jinɛw kan jinɛma yɛlɛma ni tasumaw kan o ye tiɲɛ dɛ kabako sabu fɛn min b'o la i y'o dɔn ay ala tɔgɔ bɛ dilanli kɛ wa kuranɛ bɛ dilanli kɛ mɛ siran bɛ min cɛ mɔgɔ ye foyi t'o cɛ n'i siranna ka sɔrɔ ka taga ni kalan a t'i taga fiyewu yanni i ka siran a kalan aywa n'i y'a kalan bɛɛ a b'i dɛmɛ mɛ i sirannen kɔ fɛn dɔ ye siran fɛn dɔ y'i kɔn yanni i ka tagani kɛ o fɛn min y'i kɔn o tɔgɔ de ko siran n'o nana hali sɔrɔ a kalancogo ɲuman yɛrɛ i tɛ sɔrɔ bilen siga t'o la jaw wulilen don ci kɔnɔ gannen don
bejoro ma misika bonna tukodi o ma ne fengela wala kala jogo bi nyaago do ayi atinya uyi fe bekala uyi fa ofendo o bela ama baga duga jini ko ka baga cheya bela Abdul Aziz tika fengela bi rata fengela ta leta lo nga fa o manga tanzi yo la kana aywa Les 10 personnes ont commencé à fuir pour se retourner. nde badi kala ni uneni kala tabula tayfala nunno ko ke kre ka kire wasanuye fo ka kire ya fo ma fo ka le la tawu Allah aw me jino ko ni ko doy ore ni ngara mi ngi ni shin kirama ko be se ko aywa nam Abdul Aziz Rabiata a commencé à appeler les musulmans. Abdul Aziz ni islam o ma yuwele aywa nam Abdul Aziz dit ako ni Rabiata Abdul Aziz aywa kira ka chidi nam oh vous les hommes ya au chaw nam vous avez eu peur de la mort pour trahir le prophète. Aw bisra senye ka kodo kira lawa aw bisra senye ka kodo ka boliwa aw chaw bisra senye aywa nam Il dit aussi, vous et vos problèmes sont pour Dieu. Et vous retournerez un jour envers lui. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dodo ala sayi Chidu aya jo ana saya dodo wallahi sigatola na tara saya na soroy Chidu na ya jo ana fa sigatola ana ga toro be ala tay aya inshallah ma shingle aywa na si vous partez vous mourrez na tara dodo ay choué jawe sigatola na si vous restez vous mourrez aussi wallahi na tura ana saku aba la jasani ma nafa aywa Nam. Dès qu'ils ont entendu les dits d'Abdul Aziz, ils ont eu la foi. aywa wajuli bi mu'minin nafa wajuli bi islam deme Chidu wajuli bi kafiri bo kafiri ala nde chata bolto ya mais Abdul Aziz manu fami ka wajulu ku na tara na sai na ya jo anasa Chidu akuma anaga toro be ala tai abikira jaba ka boliwa ai ni vomu ga wedi le soro okera ni wajura abi le mana dima ni wajura ibi nyuma yake ibi ladiri yake ibi dine mine che meni i krefla ga ma waju kasaba ga ma waju shetana ba be karka bula pe ibla jala alhamdulillah wajuri be ina fo dumuni de le mani ka bolo de wajuri alma de ka bolo dumuni ni mo bi kle mo ga ma fendu ko bi fa wajuri bo togola ni wajuri makale mana bisa ni le mana sara ala donte la grate wa dameti sare bele tamanyamse aya janu wajuri la aywa akana fo ko aka karamo kle ay belame mo bi ala tafa cheka na yo so awla me aywa wajuri tisiya bada foddo ka wulli ngene nyumai foddo ka wulli tomi doy foddo ka wulli hakla nyuma doy sigatola ala doma ala ko ay wajuri ke wallahi sigatalla naam c'est pour cela Dieu dit dans le Saint Coran, la prêche est comme un savon qui lave le cœur des croyants. Ni Coran hay ala ko yorena anyefo ko wajule safne abi mu'minin dusukunku Chidu
sigata il n'a fɔ fani nɔgɔlen kule ka jɛ i fɛ wajuli bɛ dusukun ko di lemana bɛ yɛlɛ ka jigi de a bɛ yɛlɛ ka jigi mais ni wajura n'a jigilen a bɛ yɛlɛ ni wajura a bɛ yɛlɛ ka taa mais n'a yɛlɛla n'i ma waju a bɛ jigin dɔɔnin fa bɛ ban sigata la fi Allahu akbar bara jangata ala k'an tɔ yɛlɛ amin an b'a jɛ ni wajuli la dɛ ayiwa wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka lafiya tɛ n'a ye sigato la wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ yen wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hinɛ tɛ yen sigato la wajuli bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni hinɛ ye ani yafa ye wallahi ani makari wajuli tɛ yɔrɔ min ɲumanya tɛ se ka kɛ yen wajuli tɛ yɔrɔ min kisi tɛ abada kalan wɛrɛ kɛnɛ ka bɔ kɛnɛ bɛɛ ye sigato la a sigilen bɛ yan sisan a sigi bɛ mɛlɛkɛw kunkolo kan tellement o ka ca an senkɔrɔ Allahu akbar i sigi m'u kɛrɛfɛ tellement o ka ca an senkɔrɔ mais ni wajuli kɛyɔrɔ tɛ o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si tɛ ayiwa ala ko yan'a ka n bato a ye ɲini kan dɔn o tuma ala dɔnni ka bon n'a batoli ye sigata la wajuli de bɛ ala dɔn wajuli de bɛ alabato ɲɛ dɔn wajuli de bɛ seli ɲɛ dɔn kalan de bɛ ala ko ɲɛ dɔn o tuma ala ko ɲɛ dɔn ni ka bon ala ko yɛrɛ kɛlen o la ala ko ceux qui allègent la prière n'auront aucune part à l'au-delà et ils seront parmi les perdants ils demeurent dans l'enfer éternellement a ko seli fɛgɛya b'a bɛ jarema kɔnɔ mɔgɔ min bɛ seli a t'a ɲɛ dɔn wa a t'a ɲɛ ɲini ko kafiri don bilahi kuranɛ ko ten yan'a ka seli a y'a ɲɛɲini yan'a ka su don a y'a ɲɛɲini wa yan'a ka ala bato a ye da ala la ala dɔ kɔfɛ n'i dara ala la ka lemaniya ala la ni ala ye min fɔ i bɛ jɛnɛ bilahi nka ala ko kuma de kɛra nɛn na dakɛda la o de la an bɛ ɲɔgɔn janfa ni ɲɔgɔn fa la walimuso tigɛ ni kɔnɔtiɲɛ na janfa la ani forodon ni dabalijugukɛ la n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ala ko min fɔ an da la k'o b'an kɔnɔ ɲankuma mali gɛlɛya banna misiri ka ca n'an sisu yan foyi tɛ ka dilan cogo la denmisɛn bɛɛ kɛra dɔrɔgutala janfanci ye muso min kɛ bɛ muso laadiri ye ka cɛ bonya k'a bɛrɛ bɛrɛ o dɔgɔyalen don cɛ tilalen dɔgɔyalen don den dɔgɔden dɔgɔyara karamɔgɔ cɛntigi dɔgɔyara mais an bɛ seli la fo ka taa an da cɛ seli ye mun ye mais seli bɛ se ka fɛn ye cogo de jogo la ala ko jogojuguya fura a ma foyi bɔ e ka bana la i bɛ se ka kisi o tuma ko wajuli bi dɛmɛ na jidi jɔ la Abdul Aziz Rabiata et les 10 personnes se rapprochaient près du puits satanique. O yɔrɔ bɛɛ ko Abdul Aziz kɛlen ka wajuli k'u kun lemana sɔrɔla tuguni u y'u ɲɛsin Abdul Aziz ma u bɛ ka na Abdul Aziz yɛrɛ ɲɛsin bɛ kɔlɔn ma o ɲɛ tɛ foyi la kɔlɔn kɔ kira ye n ci ani ɲɛ yɛrɛ ci ni kira bonya ye u bɔ ɲɔgɔn fɛ ka kelen dɛ mais kira ye minnu ci kira da m'u la o danaya de y'u ci o i yɛrɛ b'a kalama ni ko gɛlɛn bɛ yen i da bɛ minɛ i b'a fɔ ko cɛ t'a lajɛ ka na dɛ o kɔrɔ k'i da m'u la o mais a y'u bila fɔlɔ bɛɛ ka i yɛrɛ hakili jagabɔ komi jinɛ ko don Abdul Aziz yɛrɛ bi y'a ta y'i yɛrɛ yira a sɔrɔla k'a fɔ bon n bɛ cɛ tan d'e ma n'a m'o t'a la nka n'i y'o fɔ o kana kɛ fɛn dɔ ye nka olu bɛ taa kɛ fɛn min ye ni fɛn min bɛna b'o la ni ala sɔnna i bɛna b'o kalama Seydina Ali jɔyɔrɔ min ye inshallah i bɛna ye i bɛ papiye d'a ma n'i bɛ ala ta fɔ ala ta fɔtɔ a saga ja o bɛ n'a fɔ saga kunkurunin nka n'i bɛ mɔgɔw ta fɔ sa a saga kunkurunin ka jan dɛ o tuma o ye papiye d'a ma ko waati min dira ma ko nɔgɔya donn'o la ɛri dafara tep ko miiri tɛmɛna o tuma ni ala sɔnna jinɛ kafiri kɔlɔ o ni Seydina Ali ka ɲɔgɔn kɔrɔ cogoyaw an b'o kɔnɔ ni ala sɔnna nin y'a kasiyɛti nimero 3nan ye ni Alahu Taala ye waati wɛrɛ jira ani ne la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan yan ni ala sɔnna sini su fɛ an y'a bila yɔrɔ min sini su fɛ an b'a ta ye inshallah n'an y'a ta ye sa Abdul Aziz ni cɛ ta in ka ko labanna cogo min na
وكوفي أكوتو كلا تشومنا كنوم باللبانا مغا نيما كروتوما مبا بي ولا يكلينغلي سانغرا أمي دوغو كبي وكاكا كدوغو نيلي بفي مغم نمكنين غاني من غلوبانا دوغو كونا نسيكدا ورولا أنا فولي بي يا فاني نبفي وكاكا كمي دوغو كلارا كوسوبي تشيدو أنا كما كنا نسي فويا nga anzirama sabu kuduma ta to koni mi farati bitado gumala ku ciedu ma anga tike ka surunya wala sabaro kan no nyomulu ayo jine kasheti no jine kolo kasheti numéro 3 ni ala sona ambu semaine yoroina mi femi ngele islamuma ali bianga nyomune ayo ala ko anyefo wa atasim bi billahi jami'an wala tafarraq ay ñoo mëne jurba kelena ya kana farafa ayo ay to nga be nga ya fa ñoma o kaka beni client la drabe feming la jamana ko halli dina ko warate don de sangare nama be o be min ci anye halli ni dina ko te don de ciedu ame mi nga ñoo no fa hasidiyala ñewala jawala bingalila ñogon toro ni ñogon churo ni ñogon juli bola nam be ko mo ke andaba ala no fe be ko mi ga wali sangara Kabarachi. ma anga fara ñoo no fa magela anga ala ñini aywa nani ala ñini ala bi soro be ciedu me hasidiya min be java min be jugiya min be ko to dusukuna ala ta mo ko glada sigatola sayyidina ali ma kono jeni ati femla kono sigatola kuma anga la dege kulu kan wa khalkani jogoni dame bela aywa ami dugo ke bay o kaka ka dugo ke imam ali ka dugo ke sherifu bay angara mo min de la katargo imbo anga foli na nga dugo bu bay o kaka shijani kenya la bago mani lafiya obi allah ta'ala bulu ci ala ko dambala de dem amin ala kan jenya amin ala kan allah haranya amin anfar la ñoo nga ya ka sayyidina ali ka borobo jene ya chogomina anya ni ala fa ya rabbi ama sayyidina ali ni anga sigar jenana ka borobo ko amin anya ni ala fa ala ko kanye amin anya ni ala fa ala ko kanye sheka wisu ibn amerika ma amin aba ki to la aywa aywa koni mo ala wele ni sheka wisu ibn amri fi ala sidaro la الله أكبر فكو من قال تروتو هاي بلبلو يرا الله أيوة كره بلبلو يرا نعم أي بلبلو يرا أيوة منو مقاتب كنب مولا أيوة ما نتلقى ما بوي أبدا ما باتي ما دوغا أي بورو كوتيا محمد ما باي سيدنا علي ما باي عمر ما باي ما اولو سونا كفرانيو كا جيني دوكا بونياي شيخ اويزو ابن عمري بالبلي كنا كومي على باكي وني سلا كوفيتي جيني الله أكبر هل أراك أنجلي ها أيوة لا كلا مغرى سلا كنا كوفيتي جيني أي بنفهم الناس بني على تدي مغرى من جابا دوما تشيدو وبري بلاسيدو سيكاتو مغرى تدي سانغري ala yeshayini min di mai kisi ka bani me sigile ko shaka bitaka a ko ni hasira dai ala ka mun jam ala ka sa ko kanji ala ka jenya ala ka Allah alanya kira warama kama shirifu kama harbeti be kama sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi